Ciao a tutti e ben trovati. Bi amena kuma ni photo ne kan. An tun ye minnu publier jumajan tɛmɛnen n'o bɛ bɛn le 12 ma. An y'a ye k'a fɔ an balima dɔ ye a jaabi di. Donc an bɛna o correction kɛ bi. An balimamuso dɔ bɛ yen mun ye Umu Kone, Abu Kulubali olu y'a bila zero mais malheureusement an m'a dɔn u ye vigile de demander u y'o o jaabi de di wa ou bien u ye panneau interdiction de jaabi di donc an m'o dɔn donc an kɔni bɛna a corriger. An balimakɛ dɔ wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen mun ye Sidibe Basiru ale fɛnɛ ale y'a fɔ ko falso mais a ko ko a ye panneau interdiction de jaabi. Effectivement o kɔni ye falso ye ale y'o sɔrɔ. An balimakɛ dɔ bɛ yen mun ye Kalilu ye. Kalilu ale fɛnɛ y'a yira zero siɲɛ fila donc komi a y'a demande fila bɛɛ jaabi zero la donc an b'a fɔ a ye kelen sɔrɔ. An bɛna correction kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc an ka ja fɔlɔ. Quando il vigile si dispone di profilo con le braccia aperte come in figura, le correnti di traffico che scorrono parallelo alle sue braccia possono attraversare l'incrocio, ma usando prudenza. Donc a ko ko ni vigile y'a bolo dayɛlɛ nin cogo in na bon ko mɔgɔ minnu bɛ ka boli a ka parallèle fɛ o ye ka bɔ a bolo côté dɔ nin fɛ ani bolo côté dɔ nin fɛ quoi ya c'est à dire a numan a n'a kini fɛ minnu bɛna ka bɔ o direction ninnu fɛ quoi mɔgɔ minnu bɛna ka bɔ o direction ninnu fɛ donc ko olu bɛ se ka croisement tigɛ mais u b'a kɛ ni k'u janto ye quoi vero parce que ni vigile bɛ nin cogoya la mɔgɔ min bɛ ka na ka bɔ a numan n'a kini fɛ a bolo nungu ni côté fila fɛ quoi a numan n'a kini fɛ a kɛrɛda ninnu fila fɛ donc a bɛ n'a fɔ olu ka fɛ bɛ verti de la donc n'olu ka fɛ bɛ verti la u bɛ se ka taga direction min y'u diya o kama demande in kun ye vero ye. Domande filanan, il segnala raffigurato vieta il transito di un autocarro di massa a pieno carico pari a 3 tonnellate. Bon, nin demande in ye falso ye mun na parce que nin pano tɔgɔ nin b'a yira k'a fɔ ko bolimafɛn minnu bɛ yen n'u bɛ doniw transporter quoi y'a ye autocar fɛnɛ b'o la quoi donc n'u bɛ doniw transporter n'u ka tɔni tɛmɛna 3,5 tɔni kan olu de bɛ bali ka don sira in fɛ or que demande in ko autocar ale kɔni ale bɛ doniw transférer o ye vero ye mais a ka tɔni ma se 3,5 tɔni ma donc o kama hali ni i bɛ doni transporter yan n'i ka bolimafɛn tɔni n'a ma tɛmɛ 3,5 la a bɛ se ka don ya o de y'a to ni demande in kɛra falso ye. An ye demande wɛrɛw fara a kan minnu ka gɛlɛn ni u bɛ se ka mɔgɔw sɛgɛn o kama an y'u natiya nka n'aw tora ka o sɔrɔ quiz kɔnɔ o kana aw sɛgɛn. O dɔ ye in presenza del segnale raffigurato è permesso il transito a tutti i tricicli a motore. Face au panneau représenté, le passage de tous les triporteurs légers est autorisé. Donc a ko ko ni panneau in yɔrɔ la bolimafɛn minnu bɛ yen ni wurun saba b'u kɔrɔ quoi k'olu bɛɛ doni autoriselen don français la a bɛ n'a fɔ a y'a traduit mali dɔɔni parce que a ko léger or que italien la a tɛ léger ma a bɛ girimanw ma quoi ya parce que tricycle olu ye i n'a fɔ wurun saba bɛ bolimafɛn minnu kɔrɔ y'a ye mais minnu ka girin quoi y'a ye wurun saba minnu kɔrɔ n'u ka girin olu tɛ se ka don nin siran fɛ i ka or que a ko ko a bɛɛ to de n'a ko ko tutti tricycle a motoro kɔrɔ ye a bɛɛ a giriman fara a fitinin kan or que nin panneau yɔrɔ la tricycle olu tɛ se ka don quadricycle olu tɛ se ka don nin panneau yɔrɔ la ani auto véhicule olu catégorie si tɛ se ka don nin panneau yɔrɔ la tricycle olu ye moto girimanw de ye moto belebeleba a bɛ se ka kɛ moto ye ou bien a bɛ se ka kɛ moto mobililama ninnu ye mais sen saba b'u kɔrɔ ka girin ou bien quadricycle o bɛ se ka kɛ moto kumaba fɛnɛ ye sen naani bɛ mun kɔrɔ ou bien a bɛ se ka kɛ mobili fɛnɛ ye donc olu bɛɛ balilen don ka don jumɛn de bɛ se ka don nin yɔrɔ in na moto fitinintigiw de bɛ se ka don nin yɔrɔ la moto batigiw bɛ se ka don ni ka moto wuru ye fila ye ya ni wuru fila dɔrɔn de b'u ka moto kɔrɔ ou bien cikile motori
olu ye mbuto fitininw ye ni wuru kelen wuru fila fo ka se 4 ma olu bɛɛ bɛ se ka dɔn parce que olu ye léger ye quoi tuuti véhicule sensa moteur olu fɛnɛ bɛ se ka dɔn bolimafɛn minnu bɛ ni moteur t'u la olu bɛɛ fɛnɛ bɛ se ka dɔn ni sira in fɛ quindi domanda in kɔni falso di tundo. Il segnale raffigurato è un segnale di divieto. Ako ni panneau interdiction de attention parce que ya panneau in correlendo mais panneau interdiction te abe precedese de la quoi. Panneau me soro precedese la te soro interdiction kono quindi è falso. Amba kala français fenela. Le panneau représenté est un signal d'interdiction. Donc akoko signal interdiction de do orko de te. E segnale di priorità ni ne bɛ sɔrɔ kɔnɔna na quindi è falso. Il segnale raffigurato indica una zona dove nevica spesso. Les panneaux représentés signalent l'endroit où il neige souvent. Donc ako ko ni panneau ko a bɛ yɔrɔ de yira yɔrɔ min bɛ ni neige bi to ka kɛ o yɔrɔ la quoi. È falso parce que nin bɛ yɔrɔ de yira k'a fɔ yɔrɔ de do ni sanji b'a la neige bi se ka sigi a yɔrɔ la i k'a ye c'est à dire ni sanji nana o n'a ɲɔgɔnna ninnu ou bien ni san cogoya man ɲi neige bi se ka sigi a yɔrɔ la donc i k'i cogo dɔn mais a t'a yira k'a fɔ ko yɔrɔnin dɔ de do yɔrɔ min bɛ ni neige bi kɛ waati bɛɛ y'a demandé y'a fɔ de o de kama è falso. Il segnale raffigurato è impiegato su strada che godono del diritto di precedenza. Les panneaux représentés se trouvent sur des routes qui ont le droit de priorité. Donc, akoko panneau mi sɔrɔ sira kan sira min bɛ ni droit bɛ a bolo quoi. È falso parce que panneau in b'a yira k'i kan ka droit de priorité di. Donc, o kɔrɔ ye e bɛ sira min kan droit t'i bolo o sira kan. Or que demande ninnu y'a yira ko a bɛ sira kan sira min bɛ ni droit de priorité b'a bolo. Quindi è falso. In presenza del segnale raffigurato è permesso il transito ai motocicli. Face au panneau représenté, le passage des motocycles est autorisé. Donc, ako ko nin panneau yɔrɔ la motocicli ko olu ka doni autorisé len do ni yɔrɔ la. An y'a fɔ ko motocicli ya olu bɛ se ka dɔn. Motocicli o ye motobaw de ye mais sen fila de b'u kɔrɔ. Ya ni tricycle de kun do ou bien quadricycle o tɛ se ka dɔn ni panneau na yɔrɔ la comme an y'a ye an ka video daminɛ na cogoya mun na yan motocycle olu bɛ se ka dɔn cycle motori légeri olu bɛ se ka dɔn hali n'u sen ye 4 5 6 parce que olu ka fɛgɛ o ye moto fitininw ye olu bɛ se ka dɔn mais quadricycle ani tricycle olu ye girimanw de olu tɛ se ka dɔn motocycle ale ye moto sen fila ye donc ale bɛ se ka dɔn quoi. Nin panneau yɔrɔ la n'i ma faamu i bɛ a répéter pour i ka faamuya quoi i b'a lajɛ ka caya parce que nin panneau fɛnɛ bɛ mɔgɔ caman sɛgɛn quoi nin panneau bɛ mɔgɔ caman sɛgɛn donc an ka video bɛ jɔ nin yɔrɔ la ni ala sɔnna ma an b'an préparer ka tila ka video wɛrɛw kɛ minnu bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye aw bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛɛ video natɔ wa salamu an b'a ɲini aw fɛ aw kana décourager aw ka courage ta kosɛbɛ permis kɔni ma nɔgɔn kosɛbɛ mais avec courage i bɛ se k'a labɔ toujours quoi ala ka video wɛrɛ yira an na ciao.